Bi ye araba ye avril kalo tile 16 san 2025 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na AES armée de l'air maaw olu bɔla ka u kunda an ka faaba kan u bisimila ministère de la défense ale kɔnɔna na ni colonel Sadio Kamara ale fɛ a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka na ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kun min kama sa o de Algérie ale bɔla ka waleya min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ mars kalo tile 31 san 2025 kɔnɔna na Algérie ni ale bɔla ka an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ min lajigi u b'a la ka na ɲɔgɔn dalajɛ kɛ o de kan o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni bɛna boli min kan sa o de u kan ka baara kura minnu kɛ ale ni ko wulila sisan nɔ armée de l'air maa minnu kan ka ye a kɛnɛ kan u bɛna kuma olu bɛɛ lajɛlen kan u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kun bɛna cɛ ni ala ye alamisa yirana avril kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na ɲɔgɔn dalajɛ in a yɛrɛ kɔni ɲɛmaayaba o tala k'a di chef d'état major général Umaru Jara ale ma. Alisa an bɛ to Algérie ale ni Mali ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale muso jɛkulu ye olu bɛɛ bɔla ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min yɛrɛ kɔni AES muso ye olu bɛɛ bɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔn dalajɛ kɛ centre Awa Keita kɔnɔna na ka u ka dusumakasi yira ka sanga ni Algérie ale bɔla ka waleya min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ u bɔlen no ka nin waleya in yɛrɛ kɔni kɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bamakɔ ale dugutigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲarela ale bulonkɔnɔmaw olu bɔla ka u ka dusumakasi fɛnɛ yira fɛn min ye u ka kuma lasebaga ye Burama Sumano ale yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka jamanatigi ka kumakanw ko olu yɛrɛ kɔni daɲɛ yira a y'a yira k'a fɔ Algérie ale ni Mali ko nunu yɛrɛ kɔni bɛɛ ye jamana kelenw ye nunu yɛrɛ kɔni bɛɛ kan ka sigi ka fɔ de kɛ a tilala tuguni ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka laadala tigilamaw ani an ka diinɛ tigilamaw fɛn min yɛrɛ kɔni AES laada tigilamaw ani u diinɛ tigilamaw ye ale ni Algérie ale laada tigilamaw ale ni u diinɛ tigilamaw walasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ka basigi ka ale sigi an ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuyabaliya ka dankari kɛ ale la. Alisa ka to Algérie ale ni Mali ka kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique ye olu bɔla ka u kunda maison de la presse kan ka taa kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ ka u ka dusumakasi yira ka sanga ni Algérie a bɔla ka waleya min ta ka an ka ba Maliba sɛgɛrɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka dusumakasi yira u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye nin waleya in kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique ye ale yɛrɛ kɔni ka can kosɛbɛ jɛkulu min ni a yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔma bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 105 ɲɔgɔn kɔ la u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye premier ministre ye o bɔla ka kuma ɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɛ n'u ye k'u yɛrɛ kɔni sɔnna o bɛɛ ma minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka wariw ye minnu kan ka di mɔgɔ minnu ma ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ hakɛyaw bɛna dɔn o tɛmɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛna na kuma ɲɔgɔnya wɛrɛ kura wɛrɛ kɛ n'u ye min kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni kan ka sigi ka kuma kɛ ka tila tuguni ka sariya kuraw yɛrɛ kɔni ta parti politique ale kunkanko la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique jɛkulu maaw ye u y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni tɛna ye o yɛrɛ kɔni kɛnɛ in kan ka sababuya kɛ u ka kumaw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye ko olu yɛrɛ kɔni b'a la ka waleya dɔ ta k'u sɛgɛrɛ waleya minnu ni o yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ olu fɛlɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko u ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ni ministre ye ko ministre y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna dɔ bɔ parti politique ale yɛrɛ kɔni jɛkulu la ko halisa ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko o yɛrɛ kɔni kumakan in ma waleya ko u yɛrɛ kɔni tɛ sen tɛna ye u yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn sigi ka fɔ in ale kɔni kura kɛnɛ kan. Ni san 2024 kɔnɔna ye sanji bɔla ka cɛnniba min kɛ o hukumu de kɔnɔna na kundu tarata don avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na ministre min ni ale ka baara bɛnnen don taga ni ka segin ale kunkanko ma ale ni sirabako kunkanko ma ani ministre min ni ale ka baara bɛnnen don nafolo ale ni sɔrɔko kunkanko ma olu bɔrala ka papier sɛbɛn ci ani Covec Mali maaw ye u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna u dɛmɛ ka sababuya kɛ ministre min ni ale ka baara bɛnnen don sirabako kunkanko ma ale ni taga ni ka segin ale kunkanko ma ale bɔla k'a yira k'a fɔ san 2024 kɔnɔna na sanji min yɛrɛ kɔnɔna na o kɛla sababu ye k'a to u ka dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kasaro ko ale yɛrɛ kɔni babili ko o yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka terrain tɛmɛsira ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ tiɲɛna ka sanga ni u ka wuli ka jɔ ye k'u yɛrɛ kɔni bɛna baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ni Covec Mali ye u y'a yira k'a fɔ nin siraban yɛrɛ kɔni dilanni ko k'u o yɛrɛ kɔni kalifalen don Covec Mali la ni a yɛrɛ kɔni kuntagala tɛ tɛmɛ kalo 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ kan u y'a yira k'a fɔ musaka min yɛrɛ kan ka don
don la sa o be be sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 600 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔma o tɛmɛnen kɔfɛ u ka baara filanan o yɛrɛ kɔni kɛla min ye sa ka sanga ni banque mondiale ale ka wuli ka jɔ a y'a yira k'a fɔ a bɛna dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka ban Maliba ma o tɛmɛnen kɔfɛ dɛmɛ filanan o yɛrɛ kɔni bɔla banque mondiale yɔrɔ banque mondiale y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna an ka ban Maliba ale dɛmɛ ka sanga ni san 2000 ale ni 24 o sanji ka kɔlɔlɔw ye o y'a yira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 43 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ ka sira dɔw olu yɛrɛ kɔni dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebenikɔrɔ sira o y'a yira k'a fɔ u bɛna Sebenikɔrɔ pont ka ale yɛrɛ kɔni lakuraya wari tɔ ko o yɛrɛ kɔni don kɛnɛya ale kunkanko la ale ni sigida ale lakanani kunkanko la Marsi kalo tile 14 san 2025 fɛn min ye Sina Bɛfu maaw ye olu bɔla ka kunnafonidila dɔw wele ka taa ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni u ye ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ ka sanga ni u ka dusumakasi ye o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni o baara ɲɔgɔn fila ye ni olu yɛrɛ kɔni minɛnen don a bɛ wagati damadɔ bɔ ni fɛn min yɛrɛ kɔni EDM o yɛrɛ kɔni bɔla ka plainte bila ni ma kɔfɔta ninnu yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sina Bɛfu maaw u wulilen don k'u jɔ walasa u baara ɲɔgɔn fila in o bɛ se ka bila cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na u ka kumaɲɔgɔnya la ni kunnafonidilaw u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna gɛrɛfu boloda ni ala ye avril kalo tile 17 yira na san 2025 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u b'a la ka laɲini min kɛ ni u ma sabati k'u yɛrɛ kɔni ka gɛrɛfu yɛrɛ kɔni tɛna ban ka hali ni a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ san 1 gɛrɛfu ye k'u yɛrɛ kɔni b'o kɛ u y'a yira k'a fɔ n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka gɛrɛfu yɛrɛ kɔni boloda avril kalo tile 17 san 2025 la ko n'u ka laɲini ma sabati k'u yɛrɛ kɔni b'a kɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni gɛrɛfu ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka lakana tigilamaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa gɛrɛfu in ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye syndicats ka ɲɛmaa ye Amadu Niba a bɔla ka kuma ta a ye kangalimada ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Bubu Mabel ma a y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ka a sen bɔ u yɛrɛ kɔni ka ko la ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ u ka jɛkulu min ni o yɛrɛ kɔni tɛ jɛkulu gansan jɛkulu min ni ale yɛrɛ kɔni tɛ parti politique ye u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele u yɛrɛ kɔni bila sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni u baara ɲɔgɔn fila ye o bɛ se ka labila cogoya min na u ka laɲini o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieurs bɛ yen géomètres fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieurs b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya Amina an ka faba sigida la Amina an ka faba kɔnɔna na an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Jelibugu a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Jelibugu ale yɛrɛ kɔni maire ye san o san ale bɛ wuli ka jɔ kɛ ka furu sɛbɛn ko o yɛrɛ kɔni di maaw ma furu ɲɔgɔnma minnu ni papier tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛla tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na ka papier ko olu yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya ka tila tuguni ka finiw yɛrɛ kɔni di ni furu ɲɔgɔnma ninnu yɛrɛ kɔni ma
a yirala k'a fɔ sini alamisa avril kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Jelibugu ale yɛrɛ kɔni maire ye Mamadu Konate a bɔla ka wuli ka jɔ kɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa ni furu ninnu olu yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ la a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na ni furu ɲɔgɔnma ninnu a yɛrɛ kɔni bɛ wele bila u bɛɛ n'u somɔgɔw ma walasa u bɛ se ka taa cogo min na ka taa ni furu ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛw la fɛn min ye nin furu ɲɔgɔnma ninnu u yɛrɛ fɛnɛ bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin nin maire ba in ma a ka nin wuli ka jɔ in na Isa an ka lakana tigilamɔgɔw olu bala ka u seko n'u dɔnko yira walasa lakana ale ni basigi u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na o hukumu de la karidon avril kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na an ka douane ma olu bɔla ka wuli ka jɔ ba kɔ o yɛrɛ kɔni sigi sen kan dibolikaw olu fɛ yen nɔ ni ale bɛ Mali ale ni Senegal frontière la a yirala k'a fɔ u bɔla ka tigɛ da kɛ kamiyɔnba dɔ ka kamiyɔnba min ni a yirala k'a fɔ ko bazɛn olu yɛrɛ kɔni caman de tun bɛ a kɔnɔ nka fɛn min ye an ka lakana tigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni nalen ka na camion in lajɛ k'u y'a ye k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye politilɛni ye o yɛrɛ kɔni de tun bɛ a kɔnɔ nka u yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ sen fɛ u yɛrɛ kɔni sigala kosɛbɛ n'u tilala tuguni ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan ka minɛn ninnu k'u dayɛlɛ k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ minɛn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni bazɛn o yɛrɛ kɔni caman tun b'a kɔnɔ min yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ bazɛn bali 84 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o hukumu de kɔnɔna na sa an ka lakana tigilamɔgɔw u bɔla ka tigɛ da kɛ nin ma ko fɔta ninnu kan ka sababu kɛ halisa yurugu o b'a la ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ ni u yɛrɛ kɔni tun bɛ don ni bazɛnw ye u tun bɛ bazɛn ninnu ko olu yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ yuguyugubaliw walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye o taxes ye dɔ bɛ se ka bɔ o sɔngɔ la cogo min na nka an ka lakana tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛla sababu ye ka to u bɔla ka tigɛ da kɛ nin yuruguyurugumɔgɔ ninnu kan k'a sɔrɔ bazɛn caman u yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo u yɛrɛ kɔni bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan halisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw u ka wuli ka jɔ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw bɔla k'u tigɛ da cɛla ka kelen min ni a yirala k'a fɔ sigana o yɛrɛ kɔni kɛlen don ale la kosɛbɛ ka sababuya kɛ olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka bɔlɔlɔsira labɛn whatsapp ale ka bɔlɔlɔsira min ni o yɛrɛ kɔni falen don kosɛbɛ cɛ furulenw ale ni muso furulenw na n'u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ale yɛrɛ kɔni groupe whatsapp ka tɔgɔ cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni don o la o y'a yira k'a fɔ nin whatsapp yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye cɛ furulen caman ale ni muso furulen caman olu yɛrɛ kɔni b'a kan n'u ka baara ye ka jajugu cɛjugu ko olu yɛrɛ kɔni bila ni groupe in sanfɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ja cɛjugu 700 ɲɔgɔn ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni groupe yɛrɛ kɔni sanfɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a yirala k'a fɔ denfa caman ale ni denba caman o yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔna na an ka lakana tigilamɔgɔw u yɛrɛ kɔni b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in kɔnɔna na o bɛ se ka dɔn cogoya minnu na an bɛ taa Kucala ale ni Kuri o yɛrɛ kɔni sira kan a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye gɛrɛgɛrɛmako ye o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya ni sira kofɔtan ye ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o hukumu de la a yirala k'a fɔ tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 15 waati k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka su fila o yɛrɛ kɔni fililen sɔrɔ ni sira kofɔtan in ka Kuri ale ni Kucala sira la o y'a yira k'a fɔ su ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ yɔrɔ min na sa o de ye u ka izini ale yɛrɛ kɔni masurunya ye Karagana ale izini ale masurunyana ani u ka carrefour min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko carrefour de Urukila a yirala k'a fɔ nin su fila ninnu yɛrɛ kɔni kun fililen don nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn o y'a yira k'a fɔ sɔgɔmada yan fan fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw ye olu ka taga ni ka segin cayala kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔta in ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugudenw ye olu bɔla ka wele ko o bila an ka lakana tigilamɔgɔw ma walasa a lakana tɔ a bɛ se ka bonya cogoya min na ka sababuya kɛ o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni dusukun kabakabalen don kosɛbɛ ni nin kabakomako ninnu ye an bɛ taa Tomiyakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabako ko cɛjugu dɔ kɛla Tomiya ale marabolo kɔnɔna na juma tɛmɛnen avril kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Nakofa ni ale bɛ Fankaso ale commune fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomiya ale cercle kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye cɛlaka dɔ ye ni ale ni a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ale kɛla sababu ye ka a ba bɔnɛ ani na ka tila ka a fa jogin ko n yɛrɛ kɔni kɛla cogo min sa o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin sifinnaka cɛman ye ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka bere ta ka a ba bugɔnna ye kosɛbɛ fɔ ka a ba bɔnɛ ani na o y'a yira tuguni k'a tilala tuguni k'a fa bugɔ fɔ ka tila ka o yɛrɛ kɔni jogin kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ba bɔnɛna ani na o yɔrɔnin bɛɛ la fɛn min yɛrɛ kɔni ye fakɛman o y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni jogila ni u yɛrɛ kɔni ye
ale lase Sevare ale yɛrɛ kɔni docteur Sola an bɛ ala de di badanema ala ka di banbaatɔ ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ min jokila an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kan ye o y'a yira k'a fɔ sifinakan ye a yɛrɛ kɔni bɛ u ka gendarmerie kɛrɛnkɛrɛnnenya la to min ye ale gendarmerie ka bolo kan halisa an bɛ to Algérie ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na ka sanga ni Algérie ale bɔla ka waleya min ta ka Faransi jamana sɛgɛrɛ min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ a bɔla ka Faransi lasigidenso min bɛ u ka jamana kɔnɔna na k'o maa 12 ɲɔgɔn kɔ k'o gɛn ka bɔ a ka dugukolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Faransi jamana ye ni o yɛrɛ kɔni kun kɔnkɔnmanen don k'a kɔnɔ ni a y'a yira k'a fɔ ni u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni mana ko kɛ k'u yɛrɛ b'u u ta sara o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Faransi ale jamana ɲɛmɔgɔ ye Emmanuel Macron ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn kunu tarata don avril kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Faransi ale jamana ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka Algérie ale ka maa 12 ɲɔgɔn kɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ u ka réseau consulaire diplomatique ale kɔnɔna na Faransikaw olu fɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ gɛn kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Sini a yirala k'a fɔ Sini jamana ale bɔla ka baara kura o yɛrɛ kɔni boloda min kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka tile kura dɔ o dilan ni ale bɛ wele ko soleil artificiel au monde a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni tile kura yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni su ale bɛ ko waati min na ni dugu bɛ jɛ ale bɛ tila ka lasegin o hokumu de kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Sini baara heure ye o yɛrɛ kɔni yɛlɛma bɛna don o la ka sababuya kɛ ni u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka heure kɔrɔ o tun bɛ bɛn heure 13 ma u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka heure o bɛna bɛn heure 24 ɲɔgɔn kɔ ma an ka foli bɛ an kɔkɔrɔma donbaga bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Janwando service ni olu ka baara bɛnnen don terrain ɲuman olu yɛrɛ kɔni feereli ma ni e maa o maa n'i bɛ fɛ i ka so ka jɔ jɔcogo ɲuman na i bɛ wele ko o bila Janwando service ma olu ka baara bɛnnen don nin ko cɛ ɲumanin ninnu dɔrɔn de ma terrain bɛ u bolo Senu ale ni Banangɔrɔni u ka Senu terrain o yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari $70,000 ani 500,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la Banangɔrɔni terrain o bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari $5,000,000 ani 500,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ni e maa o maa n'i bɛ fɛ ka lafiya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ seko ale kunkanko la i k'i ma don Janwando service ale la ale bɛ yen nɔ walasa ka an lafiya soko ale kunkanko la ale ni terrain ko kunkanko an ko warama donbaga filanan ni o ye Happiness ye an bɛ foli belebeleba d'u ma olu ka baara bɛnnen don kusi ɲuman olu de feereli ma walasa denbaw bɛ se ka lafiya ani denw olu bɛ se ka nimisi wasa o sɔrɔ cogoya min na u ka kusi kɔlɔlɔ foyi tɛ ale la kusi ninnu fiɲɛ bɛ don a fan bɛɛ fɛ n'i y'a don i den na den ale bɛ lafiya kosɛbɛ walasa denbaw n'a bɛ fɛ a ka lafiya aw ka ma don Happiness la olu ka baara bɛnnen don nin baara ninnu dɔrɔn de ma ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'a bɛn sini ni Ala man ka jɔn an joona